fara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi kan numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye tumutu kasa bɛ ka na dɛ. Tumuti kasa bɛ ka na, hujula kasa bɛ ka na, takula kasa bɛ ka na, min ye Alimarga Mafe ka taa se Tukasu ma ale ni Jisuma Gundew ani Fakoyi Falaye o kasa bɛ ka na dɛ. Waati dɔ tun ma sera bi tɛ kalo tile 7 ye. Ministre Mamu Dafe ka fɔ la Falaye ni Ala sɔnna a ma pankuru fɔlɔw olu bɛ bɔ Bamakɔ yan nin kalo in tile 10 o ye araba nata ye. A na kɛ a kɛlen don taa ni ka segin tile kɔnɔ siɲɛ 2 ye parce que pankuru min bɛ taa kalo tile 10 ale bɛ yɔrɔ 2 kɛ. A bɛɛ ye Bamakɔ Moti ye quoi parce que n'i bɔra Bamakɔ i b'i suli Moti a bɛ dɔw cɛ ka taa n'olu ye parce que a kɛlen don ka tilan cogo dɔ la quoi. Kalo tile 11 fana n'o ye alamisa ye dɔwɛrɛw bɛ taa nka o kɔfɛ sa tɔ bɛ na kɛ kalo tile 15 a n'a tile 17 o bɛ k'a maraba yaasamaw ye sa min ye kalo tile 18 sɔgɔma premier ministre ale b'i kunda min ye tumutu kɔnɔna ka fala ye donc n'Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana na bɔ a ko kɔnɔna na aw b'a kibaruya bɛɛ sɔrɔ jani sanfɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ. Falaye bi ye dɔgɔkun kɔnɔ kow de ye sɔgɔmada in na an wulila ni coup d'état ko kuma ye ne ma min faamuya Falaye an ka jamanaden dɔw cɛsirilen don nin ko in na ko fo coup d'état ka kɛ coup d'état yɛrɛ de ye koyi olu tɛ fɛ k'a bila yɛrɛ fiyewu. Benin coup d'état anw bɛ ɲagari o la mun na ninnu bɔra télé la ka kuma bon a ko ferekete yɛlɛmana u bolo nka halisa dɔw ma sɔn Falaye ko bɛ sen na ko tɛ sen na dɛ min yɛrɛ kɛra ko in kabakɔba yɔrɔ i b'a dɔn nin bɛɛ kɛra ka ninnu ka président to sunɔgɔ la a wulila u ye ci ɲɛfɔ a ye bon a jate lajɛ e bɛ nin ka na anw ka bɔlɔlɔ fara yan ko f'a ka k'e ta ye Falaye a ko ka gɛlɛn dɛ an bɛ segin ka na so ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen an bɛ tila ka kuma Benin coup d'état kan n'Ala sɔnna ma an ye minnu sɔrɔ a la parce que groupe dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko cellule Norbert Zongo de journaliste d'investigation n'o ye Senozo ye o jɛkulu kɔnɔna na Beninkaw b'a la Nigéria b'a la Maliyɛnw b'a la Mauritanie b'a la Sénégal b'a la Côte d'Ivoire Gambie Cap Vert olu bɛɛ b'a la quoi an bɛɛ b'a jɛkulu kɔnɔ Falaye donc kibaruya laban minnu dira ye yanni kunnafoni ka ban an ye min sɔrɔ a la an b'o da mɔgɔw tulo ka ne dabali ka ban bɔlɔlɔ sira la Falaye bi don quoi Maliyɛn bɛ se ko la koyi wali dileki k'u t'a bɔ dɛ ko fo a ka kɛ kure aya Falaye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko wulikajɔ minnu kɛra nin kalo in tile 5 n'a tile 6 Mali kɔnɔna na yan juma do décembre kalo tile 5 Wolomasiri Tabaw ko u ye wulikajɔ dɔ bali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mawukaw fɛ yen Yoroso ale cercle kɔnɔna na Kucala région kɔnɔna na Falaye pankuru ale wulila ka tugu Bamajuwale kɛbaw kɔ fo u ka dogoyɔrɔ labanw na ka tasuma k'o fili u ka Falaye Bamajuwale Juguwale kɛba caman u ni tora o ko in senfɛ u ka minɛnw fana olu caman halakira a ko senfɛ Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ko fana ko o sibiri kununko sibiri n'o o ye décembre kalo tile 6 ye Bamajuwale ni Juguwale kɛbaw olu ka ɲinini senfɛ min ye armée ye ale ka pankuru minnu bɛ wuli ka munumunu salo kɛ ka t'u dogoyɔrɔw ɲini Falaye k'ale taara bɔ u dogoyɔrɔ belebeleba dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fɛnkolo ale kɛɲɛkan fɛ Sikaso mara la filanan wɛrɛ bɛ yen pankuru ye gosili fana kɛ o ye Danderesokaw fɛ yen ye ale ni Burukina dan cɛman jan kosɛbɛ Falaye o ye hɛrɛmakɔnɔ sira ye min ye sabanan Sikaso Worodugu yan fan fɛ sa Cɛrɛkaw fɛ yen min ye Bamajuwale Juguwale kɛbaw kɔni dogolen kɔnɔ ni womisɛn fɛn fɛn kɔnɔ armée ale ye ta kɛ u bɛɛ lajɛlen kan baro kɛlɛtigi ko sa ko halisa armée ka wulikajɔ n'a ka pankuru a n'a ka cɛdenw duguma Falaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ale ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye se dɔ a y'o sɔrɔ sabula Bamajuwale Juguwale kɛbaa dɔw kun taalen n'u dogo kungokolon fantanba dɔ yiridu dɔ jukɔrɔla la min ye Lawudi Serifukaw fɛ yen
n'o ye gire nara marabolo ale kɔnɔna na fala ye chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko foyi tɛna bɔ a la jamana fantan naani basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min lawudikaw fɛ yen fala ye min ye kungokolo fandanbada in kɔnɔna na ye girekaw fɛ yen gosili kɛra ye fo ani moritani dancɛ wa an taara bɔ so lahawudaba dɔ kan ye han so belebele ɲumanba dilannen fala ye k'a ban pewu moritanigaw b'a kɔnɔ ko mali dugukolo a fɔra yen ko mali dugukolo don k'u bɛ kuma caya papiye bɔra ka yir'u la tiɲɛ yɛrɛ la moritani sigilen don an ka dugukolo kan koyi nka komi anw den n'i tɛ yen fala ye a ka gɛlɛn ka se ka lakana sabati o hukumu kelen kɔnɔna na kununko an ka taji dɔw natɔ ka bɔ min ye kajanakaw fɛ yen u ye kajana kɛ k'o ban ka na min ye kɔlɔnjɛba k'o cɛci k'o ban ka na se buguni mara la ka buguni cɛci k'o ban pewu fala ye kilomɛtiri 100 keleyakaw fɛ yen u ni bamajuwale kɛbaw kɛra ɲɔgɔn na fala ye a ko ma bɔ foyi fɛ armée ye bunteli kɛ fo ka taa se maa labanw ma min ye citerne minnu bɛ yen sa ni olu dɔw kɔni ma tiɲɛ olu salola ka na don bamakɔ kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye maa o maa i ye sigana fɛn ye i ka dugu kɔnɔ fala ye i k'a f'u ɲɛna u ka wulikajɔ kɛ min ye escorte ye ale kɔni a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ citerne minnu bɛ yen n'olu ma degun sɔrɔ ka don n'olu ye bamakɔ minnu fana tiɲɛna ka se ka dɔw fana fofo ka na n'u ye basigi ni lafiya ko ka o ɲini bɛɛ lajɛlen ko ka faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min fala ye ko dugudenw ka kibaruya di ni sigana bɛ yen dɔrɔn u kana munumunu jangana ye u ka weleli kɛ min ye wolomasiri taba bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ baro kɛlɛtigi ale ka laɲini y'o ye o sikaso kelen in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ musow bɔra k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko ye fala ye min ye sikaso gouverneur ye ale y'u bisimila u taamana ka bɔ mairie la fala ye jɛgɛw tomatiw n'ala fɛnw ni fɛn lajɛlen b'u bolo u nana ka na o di ko k'o di wolomasiri tabaw ma min ye commandant zone ale yɛrɛ tun bɛ yen ka tila ka sefa wari fana k'o dɔ di ko k'o di sɔrɔdasiw ma fala ye k'u bɛ ka baara min kɛ bi k'a bɛnnen n'olu sikaso musow ma kafo ni ale muso ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye olu de taama in sigi sen kan sikaso musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la douanelakaw fɛ ɲɛmaa kura sɔrɔla fala ye a tɔgɔ ye ko colonel amala jalo ale de tun bɛ sikaso kɛrɛnkɛrɛnnena moti douane ɲɛmaaya la jamana ɲɛmaaw y'a ta ka jɔyɔrɔ d'a ma bi fala ye sabula min ye inspecteur général de douane amadu konate ale kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fala ye ko fulakɛ in k'a ma nɔgɔn dɛ anw ka tɔn maa don douanelakaw yɛrɛ jɔrɔla ka b'aw fala ye n ko dɔw ko est ce que ani mɔgɔ min nana ɲɛ baara la ne ko ni minnu y'a ta n'olu y'a dɔn an'u ka ko kurutu kɔni fala ye k'a ti sɔn dɛ douane mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a baara ɲɛ a bolo hukumu kelen fana kɔnɔna na sa muso minnu bɛ yen n'olu bɛ dalasanbɔnakaw fɛ yen fala ye taari 5 tasuma taara n'a bɛɛ lajɛlen hurulu min ye biramusakaw fɛ yen muso ninnu kɔni maɲina marabolo la u ma foyi sɔrɔ ni ɲɛji tɛ sabula u ka malo ɲɔ fɛn fɛn sɛnɛna tasuma y'a bɛɛ lajɛlen jeni nka tasuma in ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ɲɛ ma se ka dɔn hali bi min ye mali kɔnɔna na yafala ye an ka motobatigi dɔ ale ye motoba boli ka bɔ makan ka na mali la koyi a tɔgɔ ye ko musa a jamu ye sanɔgɔ baara in kɛlen kɔfɛ diinɛ ni bato minisiri a taara o fɛ yen a n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falen kɛ motoba bolila k'olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min mɔpti tɛmɛnen kɔfɛ fala ye benar bɛna taa bɔlɔ turu min ye tumutukaw fɛ yen desanburu kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na mali sifinaka bɛɛ lajɛlen marabolo 19 ani bamakɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ɲinan ta denfaya taara ka di maa min ma sa o ye abibu danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko jima national ale ni elaji firu u fila bɛɛ lajɛlen ni mamu dafe ɲɔgɔn ye baara mun kan ka boloda u bolo u y'olu fɔ min ye gima kɔni ye a ko tɔn fɛn fɛn bɛ yen gurupu fɛn fɛn bɛ yen marabolo fɛn fɛn bɛ yen biennale hukumu kɔnɔna fala ye ale n'u bɛɛ bɛna na masala a bɛ min dɔn a n'o fɔ turupu bɛɛ lajɛlen o na k'ale ka dɛmɛ ye nka yan'o tɛ joro fali a bɛna o ɲɔgɔnlɔ yira sabula min ye nin kalo in o denfa ye ale ye wa min ye fɛn yɛrɛ fana ye n'o ye san ye fana fala ye ale bɛna tila ka kuncɛ bamakɔ yan kalo tile 30 ni exposition belebeleba ye musée ale kɔnɔna na maa filanan min bɛ yen n'o ye nin kalo in fana denfa ye o ye elaji firu no mayiga ye
ale ye tumutukaw ka chambre de commerce o ɲɛmaa y'a ye ale fana ko sa ko a se fɛn fɛn fala ye ko a kɔni na o kɛ yaasa tumutu min ye biennale ye a bɛ se ka ja cogo min na chômage directrice n'o o ye Fatumata Sirakata Traoré n'a bɛ Bokumulakaw ka sigi la fala ye ale bɔra k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ koyi chômage ji bɛ dilan yɔrɔ min na ji bɛ walankata yɔrɔ min na ani ji bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na ka t'i ɲɛ da a dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ kalabankɔrɔkaw fɛ yen maa lakɔlɔsilen minnu bɛ yen fana a y'olu dɔw fana masala la maa minnu yɛrɛ bɛ ji san chômage fɛ fala ye a n'a dɔw masala a ka sɔrɔ ka na sa min ye u ka yɔrɔ min bɛ Maɲanbugu ani Misabugu ni Misira ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'olu mago bɛ falen dɔw la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ji a walankatali bɛ se ka bonya cogo min na min ye Madame Bokum ye a y'o baara kɛ ka se ka faamuyali kɛ CFA wari miliyari 90 fala ye n'o na min ye inspecteur général Amadu Konate a y'o de sɔrɔ kalo tɛmɛnen na musaka in ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ douanelakaw fɛ yen fala ye min ye inspecteur ye a bɛ k'i labɛn tuma min ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a ye nin de kɔni kɛ soma sama ye a n'a ka cɛdenw wa a bɛna taa ka maa minnu to fala ye u galabu ka kɛnɛ u timina ka di min ye douane directeur ba ye sa ni Ala sɔnna a ma janvier kalo nata tile 15 fala ye a bɛ k'an bɛɛ da douanelakaw ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ko ɲɛ a bolo Segukaw fɛ office du Niger ale fana ɲɛmaa u y'a fɔ sa ko ale ka baara jɔ fala ye n'o ye Badara Alu Traoré ye maa min bilara a nɔ na o y'a ka danga ye n'o ye Segu Bari ye k'o ka kow ɲɛnabɔ yanni PDG kura ka sigi ni kɔni kuma kun fɔra a mɛnna a ŋunuŋunu kun daminɛna kabini Nowambre kalo tile 25 nka kɔsa in na sa Bataki bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye ale kɔni ye nin kuma in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna o fana ko sa ko min ye Bari ye ale ka baaraw kɛ yanni PDG kura o ka sigi président n'o ye Asimi ye Burkinabekaw ka Bazie Basolma ni ale bɛ AES jɛkulu min sigilen don Burkinakaw fɛ yen a n'a ka danga n'o ye colonel major Yelemu Ernest ye olu nana masalala ka na bataki dɔ di u ka jamanakuntigi ale tɔgɔ la fala ye ko yaasa ka mara ka se ka kɛ ka ɲɛ ni ye tajiw ka se ka se u seyɔrɔw la bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Motikaw fɛ yen ko maa minnu bɛ yen ni Jakarta bɛ olu bolo sanili a bɛ fɔ moto ma ko TFC ko olu ta ye 500 kana tɛmɛ o ka k'olu kun anw katanintigiw fala ye 1000 maa minnu bɛ yen ni mobili bɛ olu bolo mobili minnu bɛ yen ni olu dɔɔnin don dɔɔnin olu ta ye 4000 ye katitigiw olu ta ye 6000 ye maa minnu bɛ sa ni frigo natu ni fɛnw b'olu bolo fala ye litiri 300 ka feere olu ma wa minɛn minnu filɛ nin sa n'o ye taji ye a feere da pɔmpu la fala ye min ye gasoil ale de sɔngɔ ka di kosɛbɛ dɛ ale ye 145 ye min ye essence ye ale ye 150 ye ko bɛɛ lajɛlen k'o faamuya ko ka sanni ko la nka min ye budɔnko ye k'o t'a la dɛ ko fo n'a sɔrɔ maa minnu yamaruyalen don walima jagokɛyɔrɔ minnu walima yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu lakodɔnnen don k'a fɔ ko sɛbɛn b'u bolo k'olu na se k'a ta fala ye chambre de commerce o fana sɛgili sabasiri bɛna daminɛ Maju Sɛnpara ko ale kɔni ka mandat bɛna ban n'Ala sɔnna a ma février kalo nata n'o ye san 2026 ye kalata kan ka kɛ chambre de commerce a maa 147 u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u kan bɔ nin waati in na fala ye o don ko anw ko ko maa 2 de y'i kan bɔ dɛ ma min ye Kajala ye a fana ko k'a b'a la han nin y'a siɲɛ fɔlɔ muso k'i kan bɔ a ko nɔfɛ dɛ min bɛ pomme de terre feere ta Basiru Silaka yɔrɔ kɛrɛfɛla la MINUSMA tun bɛ cour min kɔnɔ ye Kajala bɛ yen ale fana ta ye a fana bɛ feere ni fɛn caman kɛ a ko se ale b'i kan bɔ koyi jagokɛlamuso ko k'a dɛmɛ yaasa n dɔn ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye chambre de commerce maa minnu ye ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ fala ye o ye Dosolo Traoré hakili la fana min ye Dramane Amidou Touré Darat ka taa se ale kɔfɛ sa min ye Malamine Tunkara ye Jamil Bitar ka taa b'o la sa Mamadou Tiɛni ale ye transition kɛ waati dɔ la fala ye o kɔfɛ sa min ye Yusu Bacili ye ka na se Maju Sɛnpara ma ninnu kɔni ye chambre de commerce ɲɛmaayaw kɛ ka tɛmɛ lala an na tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ se ka kɛ a jama ka ca nin fana ye nka Maju ale fana ye cɛbɔ ye kɛnɛ in kan min ye chambre de commerce ale jɔyɔrɔ ɲini hukumu kɔnɔna ye jamanakuntigi ale ye waleɲuman dɔn kɛ juma tɛmɛnen
ka ɲɛsi taji feerela minnu b'an ka jamana kɔnɔ taji feerelaw ka tɔn ka taa se min ye sofɛriw ma fala ye maa minnu bɛ yen n'olu fatura maliyɛnw ni jamana wɛrɛ maaw jɔnjɔn dira bɛɛ lajɛlen ma k'u ka dɔ fara cɛsiri ale ni timinandiya kan jamana kɔni y'o kɛ juma tɛmɛnen ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna kulubakaw fɛ yen o waati kelen na baɲangarakaw y'u ka taji fɔlɔ sɔrɔ sitɛrini 13 o donna baɲangara kɔnɔna na dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya yira ka jamana ɲɛmaw k'olu fo kulukorokaw olu ye polisiso kura sɔrɔ min ye kulukoro gare la sa fala ye polisiso min tun bɛ o kɔni kun tɛmɛna a ko bɛɛ lajɛlen kan sa baara kun tɛ se ka k'ale kɔnɔ tuguni min ye polisi directeur ye sa n'o ye inspecteur général de police Yusu Kone ale ni ministre Dawudu ka taa fara min ye kulukorokaw ka gouverneur kan Lamine Kapori Sanogo ka taa fara Mama Falenbaw bɛɛ lajɛlen ka fala ye u ye min ye polisiso kura in kɔni Kurumo kare kulukoro gare la a ɲininen no bɛɛ fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na polisilakaw bolo kulukorokaw fɛ yen sabula nin waati in na kulukoro fana bɛ ka bonya a jama bɛ ka caya wa sɔrɔdaw fana bɛ ka dayɛlɛ ka taa fɛ coupe du monde san 2026 fala ye o jɛkulu 12 o sigira sen kan farafinna cɛden 9 n'a bɛ se ka kɛ 10 ye olu bɛɛ lajɛlen ka kuluw dɔn min ye Marokokaw ye fala ye e ko olu ni Brésil tɛna masara ka sɔ kɛ t'a la de Maroc ale b'o groupe min kɔnɔ olu ni Brésil bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire ye ale ni Allemagne ni Équateur ni Curaçao olu n'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna fala ye Tunisie ale ta b'a ni Pays-Bas ale ni Japon o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Égypte ye ale ni Belgique ni Iran ni Nouvelle-Zélande don o la sa Cap-Vert min ye an ka manamani ye ale ni Espagne ni Uruguay ni Arabie Saoudite olu n'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna Sénégal ni France ni Norvège olu ni Irak ni Bolivie ni Suriname ni min sɔrɔ olu kɔfɛ sa o na far'o kan min ye Ganakaw ye fala ye olu kɔni bɛ jɛkulu min kɔnɔna na sa o ye jɛkulu L ye Angleterre ni Croatie ani Panama olu b'o jɛkulu kelen in fana a kɔnɔna na juma tɛmɛnen an ka cɛkɔrɔba n'o ye Elhaji Amiɲa ye n'ala y'a ka kalifa minɛ a la wɔlɔfɔw fɛ yen n'o bɛ kalo tile 30 kɛrɛnkɛrɛnnenya Dakar k'a si to san 97 la fala ye ale taara bila a dayɔrɔ laban na maa bɛɛ lajɛlen n'o o ye diinɛtigiw ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'an tɛmɛ jamanaw caman maa caman nana min ye fure in ye fala ye maa dogolen tɛ an bɛ ɲa a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya fala ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye k'an da don ko tɔgɔ ye di bidon kibaru an b'an da don bidon kibaru la fala ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye yala an ka taa Benin an yɛrɛ ka kibaruya tɔw bɛ yen dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye minisiri min bɛ kunnafonidilaw ka ko kunna ale Bataki bɔ ka maison la presse fo ka kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la faso dɛmɛli la nin waati gɛlɛman in ale kɔnɔna na APDP kayi tɛmɛnen kɔfɛ ale taara bɔlɔ turu Sikasokaw ani Segukaw fɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na a kɛkun ye sa maaw bugulatigɛ sɛbɛn minnu bɛ baarakɛyɔrɔ ka se ka sɔrɔ yen min ye maaw kana bɔ Segu ni Sikaso ni Kayi na fala ye k'u bɛɛ bɛna na Bamako ko kana APDP ka n'u kungo ɲɛnabɔ baara in kɔni marabolo fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gouverneur u ye ko in kunbɛn ka ɲɛ kosɛbɛ k'a dayɛlɛli baaraw kɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye APDP ala k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na premier ministre a ye diinɛtigiw bisimila fala ye baabu ye tali kɛ mun na sa ko nɛnini min bɛ yen ɲɔgɔn lajaba min bɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min premier ministre y'a f'u ɲɛna sa ko jamanakuntigi ko bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi fala ye dan bɛ se ka sigi nɛniniw na cogo min na kutubaw ka don bɛrɛ la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan min ye Makiba ye a ko olu yɛrɛ tun y'o baara kɛ ka tɛmɛ ka ban
min ye laɲini 19 ko Mali diinɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛnn'o ka fala ye kuna o fara min ye gouvernement taw kan ka se ka baara kɛ ni o ye AES n'Ala sɔnna ma ale ka jamanakuntigiw ka jamanajɛ filanan o bɛna kɛ Bamako yan décembre kalo in tile 20 o b'anw sɔrɔ tumutu dɛ tile 22 tile 23 fala ye baara bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ Asimi ye min kɛ san kelen kɔnɔna na ani kalo 5 k'o ɲɛfɔ maaw ye ka sɔrɔ ka bere di capitaine Ibrahima Traoré ma nka fala ye an ka mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la sisan dɛ ani jɛkulu mun bɛ ɲɔgɔn na u bɛ musaka ɲini na u ma musaka sɔrɔ fɔlɔ jɛkulu kura mun fana y'i kun bɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka don o kɔnɔna na nka u bɛnna min kan lagosili mangoya ka ta ka ɲɛsin AES ka so bɛ nata ye ma fala ye o baaraw bɛ senna sabula a kan ka kɛ Bamako yan de donc maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri yaasa kunnafoni sanuya bɛ se ka di nin lajɛ bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ n'Ala sɔnna ma a se a bɛ sɔrɔ a se bɛ Ala ye jamanakuntigi ka bonyaw kɔnɔna na fala ye donbolo kɛra maaw ye min ye lujuratɔw ye donbolo kɛra olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'Ala sɔnna ma min ye UMAV maaw ye olu yɛrɛ y'a yira sa ko yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka jamanakuntigi k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin baara minnu filɛ nin ye n'a sera ka olu sigi sen kan k'o bɛɛ lajɛlen kɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na sa sefa wari miliyari 761 jamana sera k'o sɔrɔ wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kɛra sanu so min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye sanu bɔyɔrɔ ninnu ye sa olu ka hakɛ kɔrɔlen min jamana ka hakɛ kɔrɔlen min tun b'u la o jɛkulu min y'o baara kɛ ale tun kan ka miliyari 400 de ɲini min ye miliyari 761 a sera ka o sɔrɔ k'o di jamana ale ma fala ye an bɛ taa Bɛnɛnkaw fɛ yen Bɛnɛ ale tɔgɔ kɔrɔ de ye Dahomey ye farafinna min ye anw fanfɛ bolo jamana do fala ye ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ o ye Nigeria ye ka taa Kɛɲɛka fɛ a worodugu yan fan fɛ ani Togo bɛ dancɛ bɔ min ye a kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Burkina Faso ni Nigeria bɛ yen a fan belebele b'a fala ye kɔgɔjiba min bɛ yen sa u b'a fɔ ma sa ko Océan Atlantique a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Golfe de Guinée a b'o kɔnɔna na min ye kilomɛtiri 112 622 a bonya ye o ye a faaba min bɛ yen ni jamana ka cakɛdaw b'o kɔnɔna na n'a fɔ ma sa ko capitale administrative o ye Porto Novo ye capitale min bɛ yen n'o ye sɔrɔ kɛyɔrɔ ni gouvernement yɛrɛ bɛ baara kɛ fala ye o ye Cotonou ye jamana in a bɛ min kan sa o ye kilomɛtiri 7000 ye min ye ka taa min ye kɔgɔji yan fan fɛ nka jamana in a fan caman bɛ fala ye o kɔni jigin ka yɛlɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ kwaji jamana do o la sa a kɔni ni jamana caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye Bɛnɛ yɛrɛ ka tariku ta k'a lajɛ fala ye i b'a ye k'a fɔ ko k'a daminɛ yɛrɛma hɔrɔnya la ale ni min ye jɔnya waatiw kɛlɛw olu de kɔni kɛra fan belebelebaw ye waati min na basigi kun tɛ yen o daminɛna san 1960 ka na bila san 1972 la ni y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don lajɛ o ye utukalo tile fɔlɔ ye san 1960 u ye jamana in tɔgɔ da ko Dahomey nka min ye basigibaliya ani kɛlɛ banbali ni coup d'état banbali ni ɲɔgɔn fara fala ye fadenya kɛlɛ ni ɲɔgɔn kɔniya kɛlɛw politiki ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a to sa jamana in ma basigi maa mafalen minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛ f'u ka tariku la kosɛbɛ o ye Hubert Manga ye Suru Miga Apiti ale ni Justin Hamobeng olu de kɔni tɔgɔ fɔ ka caya kosɛbɛ coup d'état kɔni o bi pɔgɔden o kɛra u fɛ yen min ye fangadaraki nalen kɛ san 1972 k'a daminɛ o la ka na se sisan ma sa jamana yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana ko ye fala ye u y'a bɔ Dahomey la ko k'a kɛ min ye Bɛnɛ ye maa min y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sa o kɛra coup d'état senfɛ n'o ye Mathieu Kérékou ye san 1972 san ale kɔni nana sa ka na min ye basigibaliya ka fu siri o la a ye yɛlɛmalibaw sigi sen kan san 1975 jamana yɛrɛ tɔgɔ ka bɔ Dahomey la k'a kɛ République du Bénin ye min ye kuntilennaw ye k'o sigi Karl Marx ka kuntilennaw ni Lénine ka kuntilennaw kan fo ka taa se san 1990 san ma conférence nationale belebele o kɛra Bɛnɛnkaw fɛ yen san 1990 san fala ye démocratie o nali min ye François Mitterrand ye ale ye lajɛba min kɛ boli la u y'a yira sa k'a fɔ ko Bɛnɛ wa k'a tɛ se ka to kɛrɛfɛ ten
kereku ale tun bɛ fanga la a mɛnna maa kelen fanga kun don conférence nationale senfɛ sa jamanadenw y'a ɲini ale kɔni ka fanga u y'o bɔ k'o bin ta ye yaasa sa Benin yɛrɛ ka don démocratie kɔnɔna fala ye falenfalenw ka don a la kalata kun fɔlɔ min kɛra o senfɛ sa min ye Mathieu Kereku ye e ko ale ma bin wa kalata senfɛ san 1991 ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Nissofor Soglo ye o kɛra u ka jamanakuntigi fɔlɔ ye min kɔni taara kalata senfɛ Benin kɛra manamani ye o waati fala ye bɛɛ lajɛlen ko Benin ɲɔgɔn tɛ démocratie la Benin de ɲɔgɔn tɛ yen min ye san 1996 min kana se o ma sa ale kɔni sera ka manda 2 kɛ nka ale bɔra fanga la sa san 2006 n'o ye Nissofor Soglo ye o kɔfɛ sa Beninkaw n'i y'u ka coup d'état ta k'a jateminɛ fala ye k'a daminɛ Benin na kana se Dahomey ma a yira k'a fɔ ko basigibaliya a kɔni k'u ɲɔgɔn ɲɛna ye kosɛbɛ nka min ye démocratie tile ye o fisayara Benin ma kosɛbɛ a y'a to sa min ye coup d'état kɔni fala ye min sera ka sen sɔrɔ min ma sen sɔrɔ a bɛ taa bɔ 5 la ka se 8 ma u ka jamana kɔnɔna na nka a la belebeleba o kɛra san 1960 ta ye min kɛra Mathieu Kereku fɛ sa san 1992 min ye jateminɛbaw ye min yira sa o b'a yira sa k'a fɔ ko Benin kɔni kɔnɔna na sa coup d'état min kɔni kɛra o bɛ 8 bɔ 5 ɲɔgɔnna 6 ɲɔgɔnna o de sera ka ɲɛ sɔrɔ k'a daminɛ san 1950 san fala ye coup d'état 8 nka min ye 6 o de sera ka sen sɔrɔ ko coup d'état minnu filɛ nin sa n'olu donna tariku kɔnɔ kosɛbɛ k'a y'a to ko jamanakuntigi ka falenfalenw fana ka kɛ Benin fana fɛ yen koyi o la sa bi Dahomey kɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Benin maa mun y'a mara jamanakuntigiya la k'a daminɛ san 1960 ka se 1963 ma Ibɛri Manga fanga u y'ale ka coup d'état kɛ ale la san 1963 ka taa se san 1964 ma Christophe Soglo ale ye sɔrɔdasi ye ale fana bilara gouvernement provisoire kunna min ye san 1964 san 1965 suru min ka ale kɔni ye walan sɛmɛ pewu k'i sen bɔ a la pewu ka taa n'a yɛrɛ ye fala ye min ye Christopher Soglo sɔrɔdasi don ale nana fanga la tuguni a y'a daminɛ san 1965 ka na se san 1967 ma min ye san 1967 ka se san 1968 Alphonse Ale ale fana ye sɔrɔdasi ye a ye coup d'état kɛ ka n'i sigi koyi nka ale fana ye transition o baara kɛ san 1968 san 1969 fala ye Emile Derlin Zensu ale fana ka fanga taara minɛ a la o de kɔfɛ sa k'a daminɛ san 1970 ka na se san 1972 ma Ibɛri Manga ale kɔfɛ sa puis Justin Abengewe Tomtɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa ka fanga ɲamaya kɛ nka u ye falen kɛ o la sa k'a daminɛ san 1972 ka na se san 1991 ma Général Mathieu Kereku ale de tun bɛ fanga la yen koyi nka ale fana coup d'état kɛra a la fala ye nka coup d'état min jamanadenw yɛrɛ kɔni olu de wulila ka coup d'état kɛ ale la koyi o la sa kalata kɛlen n y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'a daminɛ san 1991 ka se 96 ma Nissofor Soglo ale kɛra u ka président démocratique élu ye min ye o kɔfɛ sa san 1996 ka na se san 2006 ma fala ye le caméléon a seginna ka na fanga la koyi Mathieu Kereku n'ale tɔgɔ de tun y'o ye le caméléon a seginna ka na fanga la fala ye nka Zeyi a ye fanga ta démocratiquement ale kɔfɛ sa san 2006 san 2016 Thomas Yayi Boni ale fana kɛra jamanakuntigi ye nka ale ye mandat 2 kɛ o kɔfɛ sa min ye Patrice Talon k'a daminɛ san 2016 ka na se nin waati ma ale de bɛ Benin kunna fala ye sɔgɔmada in na waleya min kɛra ye an ka kunnafonidila n'an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen u ko ko ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ye baara minnu daminɛna u fɛ yen o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Beninkaw u ka fanga a kun darakira han sɔrɔdasiw taara kɛ ka président ka yɔrɔ k'o kɔni keru fo ka t'u sɛgɛn waati min u y'u nɔnfɔn bɔ komi ni télévision so man jan u y'u kunda yen kan ka taa yen fana keru ka don kɔnɔ min ye ka taa laseli kɛ télévision so yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko fanga binna gouvernement binna fala maa dɔ b'a la u ko ma ko capitaine Z k'ale tun bɛ MINUSMA la Mali la yan han CEDEAO
ale y'i ka bere bɔ k'a yira k'a fɔ ko n'u m'u janto k'a bɛ sɔrɔsiw bila ka taa nka o kɔfɛ sa sɔrɔsi minnu yɛrɛ ye coup d'état in kɛ fala ye ta kɛr'u kan dɔw minɛna dɔw bɛ boli la min ye président Patrice Talon ye an ka kibaruya laban na ka kɛnɛ an ka kunnafonidila minnu bɛ kɛnɛ kan ye u ko ko Patrice Talon tun b'a ka so min ye lansara tile waati a n'a ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn ye la nka sɔrɔsi minɛba o de bɛ sen na bi lakana bɛ ka sabati min ye kunnafonidilaw kɔni caman bɛ yen olu tun ma se ka bɔ k'u kun bɔ kɛnɛ kan u tun bɛ ka baara kɛ k'u to sokɔnɔna na ka kibaruya ɲini jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fɛ fo ka taa se wuladafɛla ma min ye baara in ye a bɛ ka kɛ waati min Côte d'Ivoire jamanakuntigi fana ka masakɛ sigi bɛ kɛ sini fala ye ko ni ala sɔnna a ma ko kuma in siraw ɲɛmaw minnu bɛ taa kɛnɛ kan k'u na fɛɛrɛ sigi Benengo la nin ye an ye min sɔrɔ Benengo ka fala ye Patrice Talon fo ka se nin waati in kɔni ma anw bɛ don yan tuma min o y'a sɔrɔ kow tun b'a bolo ka kɛɲɛ n'an ka kunnafoni minnu sɔrɔla ka bɔ an balimaw ani an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Benengaw fɛ yen nin bɛ dan sigi wulada in na dɔgɔkun kɔnɔ ko la i Keyita ala ka su hɛrɛ di an ma ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 ni ala n'a kira sɔnna a ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ